Actuel Media jabaran filebagaw Mali kono ani Mali ko kan fulni tan mawi aw bismillah aga dogon kibaru kan bakurbaw filɛ General Assimi Goita ale koni dankari politique ton ka wuli ka jaw bela jelina jamanadenw hakilina yɛrɛ mun ye Mali politique siniɲɛsi yɛrɛ bɛna kɛ jumɛn ye aw bɛ walawalali sɔrɔ dogon kibaru ina Tambinani ani sheki atanyani ko Mali jamana ɲɛmaakɔrɔ Modibo Keita ye mun de to Mali ani farafina ye tiɲɛna Yasa ka faamuyali sɔrɔ Ibrahim Kebe Tamagide ni ale ye Modibo Keita ka école directeur ye be walawalali kɛ aw ye ni dɔgɔkun kibaru ina an kun y'a fɔ togo min na bakurubaw la arabado mɛ kalo tile 13 san 2025 fɛn min ye Mali politique tɔnw ani u ka wulikajɔw baaraw bɛɛ lajɛlen jɔra Mali fantan ani 4 na an ka jamana ɲɛmaw fɛ o sariya in taara CNT maaw bɛnnen kɔ a kan ko ka dankari parti politiquew la fɛn min ye maa caman kun sigalen no min na kabini dɔgɔkun damadɔ jamanadenw yɛrɛ hakilinata ye jumɛn de ye o ko in kan an ka jɛ an ka Nana Kadija Kone ka sɔrɔlenw lajɛ u ko de ko 25 milliards de bɛ tila parti politique ni ɲɔgɔn cɛ ko Adema yɛrɛ bɛ 6 milliards de sɔrɔ a ko mun ne parti min ka député ka ca o de ka wari sɔrɔta ka ca o dun bɛ bɔ an ka impôt de la État b'o sɔrɔ min ka d'olu ma 25 milliards san o san o tɛ se ka usine dɔ créer wa a tɛ se ka foro dɔ créer jeunesse ka baara kɛ a bɛ dɔgɔtɔrɔso joli jɔ a bɛ madrasa a bɛ école joli jɔ tarata don mɛ kalo tile 13 san 2025 kɛra don ye Maliens hakili bena to don mina wagati jan sabula o don ne parti politiquew ka faraw ka wuli ka jɔ tɔnw kan dankarila olu ka baaraw la Mali fantan 4 bɛɛ la u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye u ka fara baara ɲɔgɔn ye kan ko dankarila olu bɛɛ lajɛlen na a mana kɛ fara ɲɔgɔn ka fɛn o fɛn o bɛɛ dabila la jamana ɲɛmaa ka yamaruya dilen kɔfɛ nin cili in boloda la kama sɔrɔ CNT maaw olu ye sariya ta min bɛ kuma parti politiquew cili kan ani min fana bɛ kuma statut de l'opposition kan jamanadenw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye nin ko in na parti politique ni cili a ɲɛna parce que nafa foyi tɛ parti politique la k'a daminɛ 91 la ka na se sisan ma an ma foyi de sɔrɔ parti ko in na ne bɔnɛ tɛ parti ko in yɛrɛ i b'a fɔ ko samasogo de ni mun nana ni mun ka muru da jara u bɛ dɔ tigɛ u bɛ taga n'a ye u mago foyi tɛ jamanadenw ka intérêt la u mago tɛ jeunesse ka baara la u mago tɛ jamana ɲɛnina u mago tɛ foyi la olu yɛrɛ ko k'u yɛrɛ ma famille d'abord olu n'u denw n'u muso somɔgɔw de ne baara wulila u b'a di muso somɔgɔw de ma ne fɛn min sɔrɔla u n'u muso somɔgɔw de b'o tila bon ne jamana ka nafa tɛ fɛn min na o fɛn o tokun tɛ o kan ka ci de bon bis encore an ka impôt ani an ka fɛnw de bɛ fara ɲɔgɔn kan malien an fɛn filɛ nin ye malien ta ka sigi 100 o 100 mɔgɔ min bɛ baara la État bolo a tɛ tɛmɛ 5 kan n'an bɛɛ bɛ impôt sara État ye ne moto b'i bolo ne mobile b'i bolo i bɛ essence ta essence sɔngɔ impôt ta kan ne courant b'i fɛ ne ye courant sara o wariw de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di ninnu nana masumalen sigilen ma olu bɛ taa chaise ta parti politique tɛ baara ye o an b'u nɔfɛ mais u k'u hakili to jamana kɔnɔdenw ka degun na degun minnu bɛ yen ne jamana kɔnɔdenw b'o sɔrɔ courant ko ninnu ani balo ko ninnu u k'u hakili to olu la mais o ko ninnu fana bɛɛ tɛ se ka dilan ɲɔgɔn fɛ un coup la a bɛ dilan dɔɔni-dɔɔni. maa caman bɛ jalaki bi politique tɔnw kan sabula k'u m'u jeniyɔrɔ fin u ka wagati kɔnɔ o la u b'u ka nisɔndiya yira ka kɛ ni u cili ye parti politique u cili jamana ɲɛmɔgɔ a sumayara nin kɔfɛ i m'a ye ninnu kɛra Burukina nin kɛra Niger mais ka an fako ta kan an danbe bɔ an na k'an ka fɛn bɛɛ bɔ an na n ko parti politique mɔgɔw de y'a kɛ ka Mali lasegin kɔfɛ parti politique mɔgɔw de y'a kɛ u y'an ka wariw dun nafolo min tun bɛ d'a ma taafan jumɛn yɛrɛ nafolo ninnu na an ka izinibaw tun jɔlen bɛ a bɛɛ cira u fɛ parti politiquew tun bɛ yan san jeliw bɛ fanga la sɔrɔsiw tun bɛ condition na wa fini tun t'u bolo foyi tun t'u bolo samara kelen 6,000 susɛti kelen 7,000 mais ninnu bɛ se ka mun de fɔ an ye tugun anw kɔni tɔɔrɔla anw sɛgɛnna jamana ɲɛmɔgɔ a sumayara nin kɔfɛ a diyara an ye a bonyana ma jamana si tɛ yen min ma mara ni dictature tɛ parce que tiɲɛ bɛ démocratie la mais tiɲɛ tɛ anw de ta la ni o ye olu hakilina ye Sulemani Keita b'a ka dusumakasa yira ka kɛ ni politique tɔnw cili ye ka tila k'a yira k'a fɔ k'u bɛ se ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ don n'a nataw la. Bon vraiment a ma bɛn ne ma a ma diya ne hali dɔɔni na parce que hali minnu filɛ an kunna olu bɛ politique de la bon diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ n'i y'a mɛn diɲɛlatigɛ politique de don hali politique i bɛ taa minɛn san i bɛna feere politique de don bon ni politique bɔ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ tɛ marché bon min kɔni ka d'anw ye c'est à dire u k'an to yen an ka taa élection na pour que an bɛ bɔ nin kɔnɔ quoi sinon a tant que an bɛ tan tɔ
san 50 minnu bɛ yen nɔ u bɛ san 50 kɛ situation bɛ u tɛ se ka bɔ yen yanni diɲɛ wuli cɛ n'o tɛ se yen e bɛ mun na mun bɛ dilan i fɛ yan hali Mali san misɛli dilan yɛrɛ ONG minnu b'an dɛmɛ u ka élection kɛ ni u dalen b'u yɛrɛ la u ka fanga bila ka na donc n'u ye fanga bila ni élection kɛra sisan nɔ ni min ye o y'o ye hali n'Asimi nana sisan Asimi tɛ se ka baara kɛ tan tɔ a bɛ fɔ bien démocratie de ye Mali sigi Mali bɛ wuli ni démocratie de mɔgɔ tɛ se k'o bali kuma de don a bɛ fɔ quoi a bɛ jɔ wagati mais taalen ɲɛfɛ a bɛ kɛ fura yɛrɛ t'o la a sɛbɛn i k'a bila Mali tɛ se ka bɔ démocratie la o yanni diɲɛ wuli cɛ o tɛ se ka kɛ o. Abdallah Yatara ni ale ye association malienne des consultants ɲɛmaa ye Mali la b'a yira k'a fɔ ko nin ko in ye kamanagan ko ye jamana politique siniɲɛsigi la. Bon a ma bali je crois a ma bali parti politique la a kuma ŋunuŋunukan tun bɛ yen donc an b'a dɔn kuma fɛ ka tɛmɛ concertation des forces vives de fɛ ka se k'a kɛ ka se k'a yamaruya donc o tɛmɛn'o sira de fɛ donc ka se k'a kɛ bon o y'a kɛ en violation de beaucoup de procédures. Forces vives wele ko prononcer fɛn 3 de kan ko hakilina de fɛn 3 de kan a terme de référence taara yɔrɔ bɛɛ la o ye mun ye réduire le nombre de partis politiques en créant en imposant des conditions restrictives c'est que désormais partis politiques tɛ se ka créer fo ka a créer gɛlɛya kosɛbɛ o de kun fɔra a filanan ye mun ye ko prononcer nomadisme politique kan c'est maire ye député i b'a fɛ k'i to ka maire ni ka député la k'i pan ka taa parti wɛrɛ la ko fana dabila a sabanan a filanan kun ye mun ye c'est que statut de l'opposition ko fana bɔ yen donc a fɔra ko hakilina de di a ma fo ko a bɔ yen dɛ mais je crois que tɛmɛn'o hakilina kan fo k'a fɔ ka parti politique dissous fo k'a fɔ ka Assimi kɛ président de la République fo k'a fɔ ka mandat de 5 ans fana di Assimi ma bon je crois que forces vives tɛmɛna o hakɛ kan kojugu mais a tɛ balina kosɛbɛ parce que n'i ye ko yɛrɛ taabolo ta forces vives minnu yɛrɛ filɛ nin ye n y'a fɔ cogo min na 95% ministère kelen pewu dɔrɔn de don i bɛ 3 dɔrɔn de ta minnu ta ka bolo kan o ye CNJ o ministère de la jeunesse ye o ye muso ça c'est le ministère de la promotion de la femme et ça c'est les religieux ça c'est le ministère des affaires religieuses et des lois aussi ni an ka constitution ta sariya 185 b'a fɔ ko fɔ fɛn 4 bɛ yen mɔgɔ tɛ se ka kɛ olu la cogo si hali ni révision constitutionnelle bɛ kɛ hali constitution wɛrɛ de bɛ na mɔgɔ tɛ se ka k'olu la o fɛn 4 ye jumɛn ye ça c'est multipartisme intégral ça c'est le nombre de mandats président si man ka tɛmɛ mandat 2 kan ça c'est la forme républicaine de l'État et ça c'est la laïcité aussi o fɛn 4 même ni révision constitutionnelle kɛra da man ka kari olu la donc a filanan constitution article filanan ye jumɛn article 55 o ye prestation de serment ni président bɛ prestation serment prêter a bɛ fɛn caman fɔ mais a bɛ tila k'a fɔ mun na je jure de préserver les acquis démocratiques donc acquis démocratique ye mun ye bɛɛ b'a dɔn o ye mars 91 acquis ye donc maintenant Dakar o fala la moi je crois que Dakar la charia là maintenant les voies de recours sont là voies de recours ye jumɛn ye je crois que ɲɛ Muntaka ye k'a fɔ o bɛna charia décret in ta ka attaquer devant la cour suprême bon comme charia mɔgɔ don an hakilila o bɛ droit fɔ ka tila ka nin décret in ka abroger o ye hakilina ye o ye parti politique hakilina ye ni sariya in tali jubaju bɔra sigikafɔ dɔ de la min kɛra avril kalo laban ni o kun ye ka politikitɔnw cili laɲini ni ka tila k'a sigikanw gɛlɛya maa dɔw fɛ jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ bila sen kan politikitɔnw kama o min bɛna kɛ dɛmɛ ye u ma dɔw fana y'a yira k'a fɔ k'u bɛna dɔ bɔ u la dɔrɔn de a tɔ tora de sisan an ka sigi k'a lajɛ ni o y'a sɔrɔ parti politikiw cili bɛna kɛ sababu ye ka parti politiki caman ko jɔ walima ka dankari an ka jamana bɛɛ fanga la wa parti politique ɲɛmɔgɔ n'u ka taa baara ɲini u ka baara kɛ a banna i n'a fɔ an bɛ k'a kɛ cogoya min na c'est fini un point très ni ko ye Nana Karija Kone ka sɔrɔlenw ye parti politiques ciliko kan an ka jamana kɔnɔna na sigida hɛrɛma ani ONG Search for Common Ground ka fara Belgique jamana ka lasigidenso kan an ka jamana kɔnɔ ani Urtel maaw olu ye tile 2 degeli kɛ kunnafoni dilaw kunna kunnafoni di sariyaw ani a tasiraw kan yaasa ka jamana ɲɛmaaw hakilila jigi ani ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin u ma o ko ninnu na degeli yɛrɛ kɛra Maison de la Presse la mai kalo tile 14 ka taa bila tile 15 la san 2025 Acteur Media ka ciden tun bɛ yen nɔ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ mai kalo tile 14 ka taa bila tile 15 la san 2025 Maison de la Presse la tile 2 degeli dɔw kɛra maaw kunna minnu ye kunnafoni dilaw ye ni degeli kɛra kunnafoni di yɛrɛ kɛcogo kan ani a sariyaw ka maaw hakilina sama ka taga o fanfɛla la ni tile 2 degeli kɔni labɛnna sigida hɛrɛman fɛ ani ONG Search for Common Ground maaw ka bolo di ɲɔgɔn ma ka fara Belgique ka lasigidenso ka Mali la ni o ye Belgique ambassade ye ani Urtel ni o ye Mali kɛɲɛrɛ radio. L'intérêt général
c'est d'un intérêt général même qu'il faut forcément que nous, journalistes évoluant dans le secteur médiatique, sabula ame domina ibo bi bekelen do ka iyere ke kuna fundi laye ni an sharia utara bala o bena dafara do ni ñonche également au niveau entre les différents je dirais même les différentes appellations, on va dire, puisque chacun s'est dit journaliste, mais en réalité, s'il y a le mot journaliste et également d'autres appellations, c'est que c'est pas pareil. Ni degeli sin fe sin kera fen chama kan kene ala ka don afo joni yere kuna funidila yi ani kuna funidila ka bara yere jume kuna fundi konnana. Donc pendant les échanges, en l'occurrence monsieur Amé Cissé, il est revenu sur un certain nombre de en kumana kosobe kuna funidi sharia uka ka don jon kuna funidila yi jon te kuna funidila yi olu be sebentialen do sharia kono ni obe sharia kise funifu binani ani woro ni oye samba fla je kaloyi o sharia segin kera ka ode kala ni san laban nunu kono ode ansea abe inafo angabo anola. On a vu, on a constaté clairement et véritablement qu'après chaque relecture, c'est comme si on ne bougeait pas en réalité. Ni degeli ku ye wuli ka jo folo ye yasa ka maw hakilla jigi kene ala anga jamana nyamaw kataka kuna fundi sira shariaw kan kuna fundi konnana yasa kala nyinu sabati pour pouvoir enfin kan atelier organisé wala ça bega se ga aklina jigi la soro ni atelier sira fe ka fo kan texte ou be non ou qu'on relira mais ou ma amender ou ma adopter alsa muni se ga ke muni me se ga ke disons on yara fan fait on journaliste parce que ni mo concerné les non ni action là on follow de do anyana a tiena a kololo follow be bi on ne kan donc anga se ga don ka fo anga texte be niveau na mun kan ake mu me se ga ke jo me se ga mun ke na fara la nyogonga aka tan ala feze na tab se ga sana soro parce que ay mo nyini nga fara ankan ka se ka kumakan la se yoro la korolen peut-être akuma se yoro na ou bien se ka se yoro la korolen akili kuma taka yoro mununa ni klefla degeli sin fe mamunu konu sendona a degeli na ukuma na fen chama kan kene ala haki yere jore muye maison de la presse jore muye journaliste ya sharia ukuma na olufana kan o ko fe uye hakilina falen ke uga wuligo jokan ya saka degeli kunche uye sebeno bo mimbe kuna fundi yere sharia ko fo malila Mekalo kileta ani woro samba kelen kema konoton ani biolonvla ni wolonvla mekalo kileta ani woro samba fla ani mukanduru sambina ni ani sheki mali jamana nyama koro Modibo Keita tanyanin ko ina fo santo malidenw ani farafina fanto maw olu belajelen jara ni nga tashi blake ay muntora Modibo Keita ko amido mina ikobi Ibrahim Kebe Tamagide ni ale Modibo Keita ka école so ko nyana bobaye be nyafoli ke awe Zenab Gey ka kuma barala 16 mai n'a fɔra an ka jamana kɔnɔ a b'an hakili jigin don min na impérialisme français n'a ka lakɛlilu kow ye président Modibo Keita ni kɛnɛ karaba ka to kaso la donc ɲina y'o san 48 ye kɛrɛnkɛrɛnyala a kɛra le 16 mai 1977 donc ni ko 16 mai a b'an hakili jigin an ka faso denɲuman faso kumabɔden an ka disigosi masakɛ dɔ n'o ye président Modibo Keita ye o ni kɛnɛ karabali de la Modibo Keita tɔgɔ fɔli bɛ min yira n'an taara jamana sira kan n'an taara politiki sira kan Modibo Keita était un prophète politique madina sira fɔ dɛ mais politique sira kan Modibo ye symbole le Modibo ye misaliya kolo gɛlɛn de ye Modibo ye référence solide de ye min ye dignité o kɛlɛ kɔnɔna la min tora Modibo Keita ye an bɛ kuma ni miirina ni kungilenna sira de ye maa dɔw bɛ yen minnu b'a ka taabolo sira kan mais u ma fanga sɔrɔ ka se niveau dɔ ma dɔw bɛ yen olu b'a tɔgɔ utiliser k'a kɛ couverture ye ka tiɲɛni yɔrɔw kɛ ni a ye nka belebeleba ye min ye o de ye ka se ka Modibo lakodɔn ka se ka Modibo réhabiliter
ka se ka Modibo la baarakɛlenw n'a ka kɛwalew n'a ka fɔtaw ka se k'o jɛnsɛn hali bi diɲɛ ka se k'a bolofɛnw ka se k'olu préserver pour l'éternité. C'est pourquoi en bolo bibi na président Modibo Keïta ka déclaré comme héros national comme Burkina y'a kɛ cogo min na Thomas Sankara ye. En bolo bibi na place de la liberté min bɛ Bamako n'o bɛ lakana ko fɔ o place de la libre kanabila ko fɔ o kanabila kɛnɛ min bɛ Bamako Modibo Keïta ni USRDA de an ka lakana an ka kanabila sabati an ka jamana kɔnɔ an ka dɛrɛya sabati donc Modibo de monument kan ka jɔ ye k'a lamunumunu ni USRDA pano ye pour que historiquement mɔgɔ bɛ tɛmɛ a zone na u bɛɛ k'a dɔn yan de ye place de la liberté ala ni président Modibo sababu ani USRDA anw bolo mémorial Modibo Keïta min bɛ a kɛlen bɛ barigo lankolon de ye mémorial Modibo Keïta kan ka layakubaya de ye ka activité programme a kɔnɔ dans le sens de la mémoire du président Modibo Keïta et d'autres figures emblématiques à travers le monde munu Modibo ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ mémorial bɛ minan min kɔnɔ bi minan tɛ min bɛ Modibo kun kɔrɔtan minan tɛ min bɛ Modibo la baara kelenw k'o jankan k'u lafasa an ka jamana kɔnɔ mémorial bɛ kɔ kunna bi a tɛ kɔ min sanction kan nɔ donc yɛlɛma kan ka don mémorial Modibo Keïta la pour que vraiment ka se ka arrêter ta comme il le faut 16 mai Modibo ni kɛnɛ karabara don min na o don kan ka kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen de ye Mali mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka programme spécial yɛrɛ de kɛ hali ORTM ni chaîne dɔw na fɛnw la pour que ka Modibo ka réalisation da kɛnɛ kan u ye kɛlɛ minnu kɛ a kɛra kɛcogo jumɛnw na ka se ka ɲɛfɔli kɛ parce que a kan ka déclarer comme héros national anw bolo Modibo ka foro min bɛ Morobabugu droit la foro in feerela a feerela mɔgɔ minnu fɛ an t'an da don olu la anw bolo Modibo ka foro in jamana de kan ka segin ka foro in san k'a bila jamana tɔgɔ la a bɛ se ka kɛ centre national ou centre international président Modibo Keïta pour que ka se ka conférence baw k'a kɔnɔ ka congrès baw k'a kɔnɔ ka hali lakanaliw ni fɛnw k'a kɔnɔ la min ye souveraineté alimentaire ni sécurité alimentaire k'o baaraw bɛɛ k'a kɔnɔna la et a se bɛ jamana ye bi ka se k'a kɛ ni jamana y'a kɛ fana o tuma na a bɛ kɛ fɛn ye yanni diɲɛ b'a cɛ a tɔgɔ diya bɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de bolo bi parce que bibi na Modibo n'o ka kan Ahmed Sékou Touré ka fɛnw bɛɛ sanna jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Laginɛ k'a bila jamana tɔgɔ la k'a ka livre bɛɛ réédité n'i taara Ivoirien fɛ yen olu fana foyi ka fɛnw bɛɛ préserver mais pourquoi Modibo ta de yɛrɛ kɛlen don hali ni mɔgɔ min y'a feere an t'an da don feere la a y'a ka feere kɛ foro in ka bon Modibo tun bɛ fɛ foro in ka kɛ fɛn fɛn a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ a yɛrɛ bolo nɔ donc k'an ka sa a ka mémoire yɛrɛ kama k'a bila jamana tɔgɔ la a feerela minnu yɛrɛ ma fana jamana tɔgɔ la olu yɛrɛ bɛ se k'a faamuya u ni jamana bɛ se k'a bɛn a kan a bɛ se k'a échanger bin kana k'u kan an tɛ fɛ bɛnkan kɛ mɔgɔ parce que an yɛrɛ tɛ binkali fɛ donc an bɛ se k'a lajɛ hadamadenya la maliyɛnya kɔnɔna la pour la mémoire de ce grand homme de cette figure emblématique qui est respectée à travers le monde au moins don dɔ mɔgɔ ka se ka taa hali n'a kɛra san kɛmɛ ɲina ko ni ne y'a ka foro fɔlɔfɔlɔ ye a ye foro min ɲini ka sɔrɔ an ma se hali indépendance la indépendance de kelen a y'a élargi a yɛrɛ ye nin yiri nin turu a tun bɛ seli nin yɔrɔ in de la a tun bɛ seli nin bafara in de kan wa a tun bɛ sinima bɔ nin yɔrɔ in de la magasin filɛ nin au moins pour l'histoire donc an bɛ welewele kan bila an ka ɲɛmɔgɔ ye bi a se b'olu de bi service technique bɛ Mali kɔnɔ qui peuvent les aider à trouver les voies et moyens pour que ka se ka nin ko sabati donc an b'o de laɲini nin 16 mai na an bɔra ka Zainab Gueye ka sɔrɔlenw na Mali jamana ɲɛmaakɔrɔ Modibo Keïta ka saya san 48 kan bɔngɔlakaw ni o ye Gabon jamana ɲɛmaakɔrɔw ye fanga dafiriwale tara ka minnu sɛgɛrɛ uti kalo tile 30 san 2023 olu kɔni ye Gabon jamana bila an bɛ waati min na iko sisan san 2 kɔfɛ Ali Bongo ka fanga dafirilen fɛn min ye Gabon jamana ɲɛmaakɔrɔ Ali Bongo ye ani a ka denbaya olu kɔni donna Angola mɛkalo tile 15 su ka dugu jɛ a tile 16 la san 2025 ni Angola jamana ɲɛmaa ka dɛmɛ ye o min ye ɲininkali caman lawuli o ko kɔlɔlɔ kan kiiri kunda ani politiki kunda Oumou Coulibaly bɛ walawalali kɛ aw ye ni ko in daminɛna uti kalo la san 2023 camancɛla la ka kɛɲɛ ni Ali Bongo Odimba ka fanga yɛlɛmali ye a ka jamana finitigilakaw fɛ tile damadamani kɔfɛ a sigilen ye kura ye fanga la ni o ko kɛra sɔsɔliko ye ni dɔgɔkun in na koba kɛra Ali Bongo n'a ka denbaya bɔra Gabon jamana kɔnɔ o laseli kɛra Angolakaw ka jamana kuntigi fɛ jumadon mɛkalo tile 16 u
bilara ka taa Luanda n'o ye Angola faba ye alamisadon su ka dugu jɛ juma la mɛ kalo tile 16 nin ko in kɛra dogo kɔnɔla la ka kɛɲɛ ni Angolakaw ka jamana kuntigi João Lourenço ka dɛmɛ ye ni ale ye Union Africaine kuntigi fana ye. Sylviane Noureddine bilara ka kɛɲɛ ni u ka kɛnɛya ko ye. Fo nin yɔrɔ in na Gabon jamana ɲɛmaaw ma laseli kɛ ko in na u ye maaw to sigasiga la a ka madoni jamana wɛrɛ la n'a bɛ fɔ ma ko exil ni wagati ni kunkurun ko don walima n'a totɔ don ye. Bi ɲiningaliw bɛ ka kɛ kun jumɛn de la u bɛ ka nin ko in dogo kun jumɛn de la u bɛ ka nin kɛ Gɔnbɔ ka denbaya ye ka sɔrɔ maa jalakilen dɔw minɛlen don. Gabon kiritigɛ so ɲama kɔnɔlen don jumadon mɛ kalo tile 16 ka ɲɛfɔli kɛ nin ko in na. Ni wagati in la ni ko in bɛ se ka kɛ Gɔnbɔlakaw ka san 50 fanga banni ye Gabon jamana kɔnɔ. An b'an sigi ka lajɛ ni nin ko in bɛ na ban walima n'a bɛ na kɛ ɲata ko ye. Agrimedia jabaran filɛbagaw ni ne kun ye aw ɲɛ garijɛgɛ ye an ka bi dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw kan bɛn o la diɲɛ wagati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.